Aw bisimila don fini ɲuman sagura kɛnɛ kan Infashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la Infashion Couture. N'aw mago be tisi kalalenw na walima n'a be fɛ ka tisiw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago be qualité la. Infashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Bi araba ye novembre kalo tile 29 san 2023 an balima Joliba TV News jabarani filɛbaw radio Joliba lamɛnbagaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ ɲɛna aw ni ɲankuma min ye laadala jɛmukan min bi sigi don o don ni o ye kunnafoni sɛbɛnw lakali kɛnɛ ye ni y'an sigilen o kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn jamanaw min bɛ gafew kofɔ olu kɔni bɔra ka caya an bɛna an da don minnu kɔnɔ kumaw la gafew bɔra minnu b'an bolo kɔrɔ yan u bɛ tali kɛ info matin min ye les échos welewele ale bi yan le pelinkan ale bi yan Nouvelle Horizon bɛ an bolo kɔrɔ yan Soir de Bamako fana bi yan ani l'indicateur du renouveau jamanaw ni fasiridi sɛbɛn ninnu an bɛna ninnu de lakale aw ka faamuya kama o kumana an tɛ na nin ko in bila dagirinda la an b'a fɔ ɲɛna aw danse jamanaw fasiridi sɛbɛn min ni an ko a ma ko info matin a kumana a ko min bi cakɛda dɔ bɛ an ka jamana kɔnɔ yan ni an ko a ma ko OCLEI OCLEI ye jamana ka cakɛda ye min bilalen bɛ sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ bolo ma min ye jamanadenw ye minnu bɛ yen n'u bɛ forobaca la i kɛra maa fasugu o fasugu ye ni e de bolo bɛ jamana yɛrɛ ka nafolo la k'i sɛgɛsɛgɛ nafolo min b'i bolo n'a sɔrɔla i ta don walima i ta tɛ min ye OCLEI ye ale de b'o sɛgɛsɛgɛliw kɛ san o san a bɛ gafe dɔ bɔ k'u k'a ma ko rapport o gafeba in san 2022 ta k'o bɔra o yɛrɛ taara di jamanakuntigi ma min bɛ office central de lutte contre l'enrichissement illicite a ɲɛmɔgɔba min ye Mumunu Gindo ye a taara di jamanakuntigi ma colonel Asimi Goita walasa gafe in a ka se k'a kɔnɔ kuma yɛrɛ dɔn nka limanaw a jarala k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli in kɔfɛ tiɲɛni kɛra dɛ tiɲɛni kɛra sabu nafolo min tununa jamanadenw ka nafolo walima jama jɛfɛn limanaw miliyari 188 ɲɔgɔnna yuruku o de taara o de fiɲɛ fɛ OCLEI ka sɛgɛsɛgɛli la o la sa n'i y'a lajɛ limanaw nafolo min filɛ nin n'a taara fiɲɛ fɛ nin cogoya la a jarala k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli kɛra maa hakɛ min yɛrɛ ka ma can yɛrɛ maa 23 limanaw olu de ye miliyari 23 o tununa olu nɔ na nka sɛgɛsɛgɛli in na n'i y'a jateminɛ kɛ a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan an y'o de fɔ aw ɲɛna kuma daminɛ na i n'a fɔ fasiri bɛ k'a ɲɛfɔ cogo min na a ko maa 23 in na limanaw sɛgɛsɛgɛli kɛra olu kan a jarala k'a fɔ ko u ka compte bancaire kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko miliyari 21 ɲɔgɔnna miliyɔn 335 ko o de taara ye u ka compte kɔnɔna la nka ko n'i y'a maa kofɛlenw lajɛ u halala sɔrɔ u ni sɔrɔ min ka kan n'u ye baara kɛ u kan ka min sɔrɔ kalo sara n'a ɲɔgɔnnaw ko n'i y'o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan miliyari 1 ani miliyɔn 600 ko nka miliyari 20 min dun b'a sanfɛ dun jamanaw o de kɛra a la kɔlɔlɔ yɛrɛ o de tununa i n'a fɔ OCLEI ka sɛgɛsɛgɛli b'a ɲɛfɔ cogo min na maa 23 minnu ni olu sɛgɛsɛgɛra office central de lutte contre l'enrichissement illicite a ɲɛmɔgɔba Mumunu Gindo yani a ka gafe in di jamanakuntigi ma jamanaw a kumana dɛ a ko k'a daminɛ san 2019 fo ka n'a bila san 2022 la ko u ye dossier 23 ɲɔgɔnna u y'o de sɛgɛsɛgɛ o dossier 23 la miliyari 23 o de tununa dossier ninnu nɔfɛ Mumunu Gindo ka ɲɛfɔli la ko OCLEI sera ka sɛgɛsɛgɛli min fana kɛ o kɔfɛ ko miliyari 23 min tununa jamanaw a nafolow ma don dɔwɛrɛ la so ka taa se maaw bɛ don so minnu kɔnɔ n'o ye maison d'habitation ye immeuble baw n'o ye minnu bɛ jɔ ka jagokɛlaw bila a kɔnɔ
o ko min ma bâtiment commerciaux ani baarakɛyɔrɔw jamana ani dugukolo gansan awa o 285 awa ko so minnu fana jɔlen bɛ togodaw la o 65 ɲɔgɔn na n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan hectare 181 ɲɔgɔn na dugukolo o de taara nin cogoya la n'i ye jateminɛ kɛ limanaw nafolo min filɛ nin n'an bɔra k'a fɔ nin ye miliyari 21 walasa o tile ɲɛmɔgɔ a ka ɲɛfɔli la ko a ma kofɔlen minnu filɛ nin u bɛ sɔrɔ baarakɛyɔrɔ la jamana ka baarakɛyɔrɔ i n'a fɔ gouvernement yɛrɛ kɔnɔ min ye dɔw bɛ yen olu ye minnu ni jama jɛra k'u ta n'o ye élu ye ka taa se an ka foroba cakɛyɔrɔbaw administration générale ka taa se nafolo yɛrɛ bɛ labaara yɔrɔ minnu na administration financière jamana sariya bɛ tigɛ yɔrɔ min na justice mali finitigiw ka daga kɔnɔ armée ani affaires étrangères jamana n'o ye jamana cakɛda min b'an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ kunɲɛ kunna ka taa se hali foroba cakɛyɔrɔw ma a n'a ɲɔgɔnna caman jamana ko sɛgɛsɛgɛli in kɛra ye sonyɛni ninnu caman kɛra o yɔrɔ kofɔli ninnu de la ko maa minnu fana bɛ yɔrɔ o tile ye yɔrɔ ye a fɔra de ni i bɛ foroba ca la fɛn min b'i bolo kuma ni kuma i ka taa ɲɛfɔ o tile ye ayiwa nin de bɛ n bolo ni fɛn yera o kan o tɛ ne ta ye ko o sɛgɛsɛgɛli min kɛra k'a daminɛ décembre kalo tile 31 ka n'a bila san 2022 tɛmɛnen in na ko u sera ka déclaration maa minnu taara ka t'u ka ɲɛfɔli kɛ 2842 ko n'i y'a lajɛ o tile ɲɛmɔgɔ ko u bɛna lajɛ ka dɔ fara o baaraw kan walasa u bɛ se ka san sɔrɔ cogo min na o la o tile ɲɛmɔgɔ n'o ye Mumuni Gindo ye a y'a jira k'a fɔ ko o sɛgɛsɛgɛliw fana kɔfɛ jamana ko min bɛ san 2022 tɛmɛnen in na ko an ka kalansow n'o ye cɛmancɛ kalanso ninnu ye limanaw ko san o san jamana gouvernement bɛ miliyari caman o de bɔ ka don ni kalanso ninnu na miliyari 49 ɲɔgɔn na san o san o de bɛ di école privée ma dɔw yɛrɛ b'o ka miliyari 49 ani miliyɔn 800 Mumuni Gindo ka fɔ la ko o nafolo k'a daminɛ san 2017 ka n'a bila san 2021 la ko sɛgɛsɛgɛli kɛra k'a ye k'a fɔ ko kalanso caman de bɛ yen jamana a bɛ se kalanso 1000 ɲɔgɔnna ma Mali kɔnɔ minnu bɛ yen ni sɛbɛn ɲɛnama t'u bolo olu kɔni sigilen bɛ ten tɔgɔ de b'u la ko kalanso don n'o tɛ jamana ko sɛbɛn ɲɛnama t'u bolo wa ninnu yɛrɛ man ka hali denmisɛnninw kalan an ka jamana kɔnɔ yan Mumuni Gindo ka fɔ la ko nafolo min bɛ don o da fɛ n'o bɛ taa fiɲɛ fɛ o cogoya la ko o bɛ se ka kɛ sababu ye jamana ka se ka kalanso n'o ye cɛmancɛ kalanso lycée ayiwa o caman de jɔ n'o bɛ se kalanso 1000 ɲɔgɔnna ma an ka jamana kɔnɔ yan ko yanni nafolo ka don da fɛ k'a tun bɛ se ka don ni kalanso ninnu da fɛ Mumuni Gindo ka fɔ la a y'a jira k'a fɔ ko a ye laɲini dɔw kɛ ka fara gafe in kan n'o y'a ka rapport in ye ko a bɛ fɛ a b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ kalansow kan kalanso n'o ye kɛnyɛrɛye ta ye a kɛra duguma kalanso ye o a kɛra cɛmancɛ kalanso ye o école technique et professionnelle ninnu n'a fɔra k'u bɛ dayɛlɛ jamana fan o fan sɛgɛsɛgɛli ka kɛ fɔlɔ yan'u ka dayɛlɛ bɔlen kɔ ye a ko fɛɛrɛ kuraw ka sigi sen kan walasa kalanso ninnu fɛn fɛn bɛ yen sisan ni bɔ kɛra u kan k'a fɔ sɛbɛn ɲɛnama t'u bolo olu ka datugu joona kabi an b'an kuma la Mumuni Gindo a ko nin waati in na ale yɛrɛ ka cakɛda in n'o ye o tile ye u bɛ sɛgɛsɛgɛli la dɛ ko nka fɛn caman de bɛ yen min bɛ k'u bali u ka baara la a y'o ɲɛfɔli kɛ a tilala k'i kanto limanaw gafeba in kɔnɔ ko yuruguyurugu min kɛra yuruguyurugu in a kɛra jamana fan caman de fɛ ko nka marabolo min n'o o de ye Wanɛ ye yuruguyurugu la Mumuni Gindo ka rapport kɔnɔna la dɔwɛrɛ tɛ ko Kayimara de bɛ sanfɛ yuruguyurugu la ko Bamako dalen bɛ o kan jamanaw kunnafoni filɛ dɛ an ye nin bɔ Fasendi Sɛbɛn Info Matin kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra ye Fasendi Sɛbɛn min n'an k'a ma ko les échos welewele ale kumana jamanaw a y'a jira k'a fɔ ko banbanciya wale ani ka fara jɛjuguw kan walima ka don jɛ la jamanaw ka jamana janfa walima ka jamana kɛlɛ u k'a ma ko acte de terrorisme et association de malfaiteurs procureur min n'o bɛ
awa n'o ɲɛsinen bɛ bamanca wale ale kɛlɛli ma ko a ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ sɛgɛsɛgɛli in a bɛ ɲɛsin Yad Agali Amadu Kufa Al-Gabas Ag Intala an'u ka jɛjugu ni maa minnu bɛ jɛjugu la ko communiqué min ni o kalanna télévision nationale la kunungo procureur général min bɛ cour d'appel la Amadou Di Balobo Gindo ko ale ye yamaruya di k'a fɔ sariyaso min bɛ yen n'ale yɛrɛ de ka baara bɛnnen bɛ baara kɛrɛnkɛrɛnnen don u k'a ma ko procureur de la République du pôle judiciaire spécialisé en matière de lutte contre le terrorisme et la criminalité transrégionale k'a ka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ ka ɲɛsin jɛkulu walima ɲɛmɔgɔba minnu bɛ yen n'olu y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn na accord pour la paix ni a jiralen bɛ k'a fɔ olu de kɛra sababu ye bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ n'i y'a ye a ma se ka lawaleya bi ka fereke don a baara la n'i y'a lajɛ procureur in ko a ye sɛgɛsɛgɛli min dayɛlɛ nin a ɲɛsin bɛ i n'a fɔ an ye kuma daminɛ ni min ye Al-Gabas Ag Intala Bilal Ag Sherif Ibrahim Ould Handa Fahad Ag Al-Mahmoud Yad Agali ni dɔw yɛrɛ ko a ma ko Abu Al-Fadal walima Fadel o bɛɛ lajɛlen Yad Agali tɔgɔ ye min bɛ tali kɛ Anun Ould Ali Mohamed Ag Najim Ashafagi Ag Buhada Hussein Ould Gulam min bɛ tali kɛ Amadu Bari ni dɔw yɛrɛ ko a ma ko Amadu Kufa o mana bɔ yen min bɛ a n'a ɲɔgɔnna caman kofɛ u ni maa minnu bɛ jɛjugu la ko procureur kɛmɛ ka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ jamanaw ka ɲɛsin ninnu ma ko u bɛ jamanadenw ladɔnniya jamanaden minnu bɛ jamana kɔ kan k'olu fana ladɔnniya k'a fɔ ayiwa sɛgɛsɛgɛli min dayɛlɛlen filɛ ka ɲɛsin nin ma kofɔlen ninnu ma a jarala de k'a fɔ ko ninnu kɔni yera waleya caman de la minnu bɛ dankari kɛ jamana ka kelenya la min bɛ dankari yɛrɛ kɛ hali jamana finitigiw minnu bɛ jamanadenw n'u bolofɛnw lakana olu ka baara la forces armées maliennes walasa min ye procureur min bɛ cour d'appel la Amadou Di Balobo Gindo a ko walejugu minnu filɛ nin ye tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ dankari kɛ jamana ka ɲɛtaga yɛrɛ de la kosɛbɛ o de la a jagoyara sariya tigilamaw kan u ka se ka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ ka ɲɛsin ni janfaci ninnu ma walima ni kojugukɛla ninnu ma minnu bɛ ka jamana fereke don a baara la bi ko a ɲininen bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ u ka se ka jamana ɲɛmɔgɔ walima kiiri tigilamaw dɛmɛ ni kunnafoni ye nin baara in na walasa sɛgɛsɛgɛli in bɛ se ka kɛ ka se a dan na cogo min na Seydou Fane ka fasiri don jamana an ye nin bɔ fasidi sɛbɛn eko welewele kɔnɔna la bi aw bonya b'a la n'an bɔra ye limanaw fasidi sɛbɛn bɛ n'an ko a ma ko pelikan limanaw pelikan kumana ni min bɛ tali kɛ bamanciw bɛ ka ɲini ko jɛkulu dɔ bɛ katikaw fɛ u k'a ma ko faso kɔlɔsili tɔnba ani sifinnakaw ka jɛkulu CNJ olu kɔni bɛ ka laɲini kɛ jamana ɲɛmɔgɔw yɔrɔ bi ko u k'a lajɛ u ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw n'o ye délégation spéciale ye k'o bila ka taa olu ka mairie kɔnɔna la n'o ye Kati mairie ye sabu ko u ye jateminɛ min kɛ o de ye k'a fɔ Kati mairie baara kolon kɔni kɛ b'u taabolo ye dugukolo feere n'a ɲɔgɔnnaw walasa faso kɔlɔsili tɔnba ani CNJ u farala ɲɔgɔn kan jamana sibiri tɛmɛnen novembre kalo tile 25 ka wele bila u ka dugutigiw ani sigida ɲɛmɔgɔw ma k'u ladɔnniya k'a fɔ olu kɔni bɛ fɛ ka baara dɔ bila sen kan ka min ye jamana ɲɛmɔgɔw k'a f'u ɲɛna joona u k'u teliya ayiwa délégation spéciale ka ɲini joona a ka bila ka taa Kati mairie kɔnɔna la n'o tɛ ko Kati mairie kɛra yɔrɔ ye baara yɛrɛ ɲuman tɛ ka kɛ yɔrɔ min na u ka ɲɛfɔli la ko sabu n'i y'a lajɛ dugukolo ɲagami dugukolo feere jamanaw ka taa ben maaw ka dugukolo kan k'a bɔsiw la walima k'a feere maa wɛrɛw ma min ye faso kɔlɔsili tɔnba ye a ɲɛmɔgɔ ni o ye Sidi Ba ye a ko hakilila in ye nin de ye sabu u ye min jateminɛ o de ye k'a fɔ olu ka sigida Kati tɔgɔ man di bi fiyewu dugukolo ko la sabu i mana Kati ta kuma bɛɛ i n'a mɛn k'a fɔ ko dɔ ka dugukolo bɔsira la walima u taara dɔ ka dugukolo ɲagami k'a feere dɔ ma o de la u sera u ka dugutigiw ma
ka ko ɲɛfu ɲɛna u fana ka don u fɛ baara in na u ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye walasa conseil communal min bɛ Kati mairie kɔnɔna la u ka wuli ka bɔ yen ka délégation spéciale bila u nɔ na dugukolo ko mankan min n'o kɛn bɛ bana ye bi n'o sen tɛ ka furakɛ Kati mara la ka se ka furakɛ min ye Sidiba ye a yɛrɛ ye misali dɔ di a ko dugukolo dɔw bɛ yen min ye titre foncier don jamana titre foncier minnu bɛ yen ni u bɛ finitigiw ka dagayɔrɔ min filɛ zone militaire min filɛ nin ye Kati CCRF kɛrɛfɛ ko Kati mairie y'o feere kɛrɛnkɛrɛnnenya la Paul Watara ale tɔgɔ fɔlen bɛ ko ale y'o feere jamana o kɛra mankanba de ye Kati mara kɔnɔna la min ye sigida min bɛ yen n'o ye mission catholique ye Kati o y'a jira k'a fɔ ko baara in olu bɛ don Kati sifinnakaw fɛ nin baara in na min bɛ tali kɛ Lasana Samake ale fana ye lakɔli karamɔgɔ ye min bɛ sɛngɛlafiɲɛbɔ la ale de ye sigida ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Kati Samakebugu o sigida ɲɛmaa don a fana y'i kan di u ma k'a bɛ don u fɛ nin baara in na limanaw n'i y'a lajɛ Kati Malibugu Bakari Jakite ale fana y'o dugutigi ye ale fana jira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni foro yɛrɛ t'u bolo jango k'a fɔ k'u bɛ sɛnɛ k'a la a bɛɛ lajɛlen feerela maaw fɛ u ma se ka maa minnu dɔn o de la k'u ye wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma waati bɛɛ u ka se ka u da don nin ko in na o bɔlen kɔ ye min ye Kati Sɛbɛnnikɔrɔ o dugutigi ale fana ye welewele dakan bila jamana furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ma ko kɛlɛ dɔ bɛ Kati kɔ Sɛbɛnnikɔrɔ ani Kanbilakaw ni ɲɔgɔn cɛ dugukolo mankan dɔ bɛ olu fana ni ɲɔgɔn cɛ fo kɛra sababu ye u den dɔ bɛ yen o bɛ kaso la o senfɛ k'u b'a lajɛ u k'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka se ka fɛɛrɛ tigɛ Kati Kanbila ani Kati Sɛbɛnnikɔrɔ o dugukoloko mankan in fɛɛrɛ ka ɲini a la joona basigi ka se ka na olu fana ka sigida la Gawusu Madani Tarawele de ka fasiri ye nin ye jamana an ye nin bɔ pelinkan kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra ye limanaw fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko Nouvelle Horizon ale y'a jira k'a fɔ ni dugukoloko mankan bɛ yen ko Nouvelle Horizon ko ɲamanko fana jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ɲini ka na dɛsɛ Bamako ɲamanko la munna u bɛ ɲini ka na dɛsɛ a la sabu ko fan bɛɛ lajɛlen de kɛn bɛ ɲamanbɔyɔrɔ ye yɔrɔ min y'u ja jamana maaw bɛ taa ɲaman bɔn yen ko a bɛ ɲini ka na kɛ dɛsɛ yɛrɛ bolo ma jamana ɲɛmɔgɔw ka baara la ko n'i y'a lajɛ Bamakɔ suguba o bɛ ɲini ka na kɛ a damana ɲaman bɔyɔrɔ ye bi suguba siraba kelen min bɛ Bamakɔ suguba cɛci ko i bɛ ɲaman de i ɲɛ la fururu ka taa i b'a fɔ ko tigi t'a la limanaw n'i y'a lajɛ ko maaw de bɛ ɲaman ninnu cɛ ka taa bɔ maaw ɲɛna o bɛ ka kɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen n'i y'a lajɛ Bamani 3 n'o ye Bamako yan ye o tɔgɔ de b'a la limanaw ko ka ɲaman ta ka bɔn sirabaw sanfɛ o de kɛlen bɛ taabolo ye bi taabolo min ni a don bɛ bala bi kosɛbɛ n'i y'a lajɛ Bamako kɔsa in na yɔrɔ terrain min bɛ bɔ Bamako yan k'i kunda Kayi kan o terrain in nana bala ɲaman la limanaw ka sababu kɛ ɲaman yɛrɛ bɔnnen bɛ hali bɔnyɔrɔ t'a la terrain tatɔ Kayi kɔsa in na ɲaman de kɛra sababu ye k'a lajɔ fo maaw yɛrɛ y'u bolo don ɲaman la k'a sama ka bɔ terrain ɲɛma limanaw walasa terrain bɛ se ka a ka sira sɔrɔ nka limanaw o ma bɔ ko ayiwa n'i taara suguba kɔnɔna la bi siraba min bɛ suguba cɛci limanaw kana bila fo daba naani fanfɛlaw la yen kɔni ko sira yɛrɛ tɛ yen bilen ɲaman de bɔnnen bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ maaw sigilen ɲɛ b'a la sigidala maaw tɔɔrɔlen bɛ limanaw nka ko bɛ da jɔnni kunna bolo mana funu a bɛ da tigi kɔrɔ ɲɛmɔgɔw n'o ye sigidala ɲɛmɔgɔw ye jamana ɲɛmɔgɔw ka daminɛ dibidani limanaw ka taa daba naani ayiwa ani yɔrɔ caman minnu bɛ yen bi ni ɲaman yɛrɛ bɔyɔrɔ foyi t'a la ni nin yɔrɔ kofɔlen ninnu tɛ ko ɲɛmaaw minnu bɛ jamana saniyako kunna kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiriso min n'ale bɛ assainissement kunna ko k'a lajɛ gɛlɛya min bɛ nin ko in na ani mairie district fana u ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko in na maa o maa kɔni bɛ a yɔrɔ kofɔlen na limanaw u ta kɛn bɛ tɔɔrɔ dan de bi Nouvelle Horizon ka kuma don ale Nouvelle Horizon kelen ka kuma la ko pankurun cakɛda min bɛ yen n'u kama ko Sky Mali k'ale bɛna ka taamaw daminɛ ka bɔ Bamako ka taa Tɔnbɔkutu ani ka bɔ Tɔnbɔkutu ka na Bamako yan o bɛ daminɛ n k'a fɔ décembre kalo natɔ in tile 7 min bɛ tali kɛ Tɔnbɔkutu yɔrɔ
baara in kun jɔra ka sababu kɛ lakanabaliya ye waati dɔw la min ye u ka ɲɛmɔgɔyaso ale ye kunnafoni bɔ ka bin ntɛnɛn tɛmɛnen novembre kalo tile 27 ka jira k'a fɔ ko u ka pankurun u bɛna wuli daminɛ ka bɔ Bamako yan k'u kunda Tɔnbukutu mara kan ani ka bɔ Tɔnbukutu ka na Bamako yan ko nka yɛlɛmani dɔɔni donna a ko la n'i y'a lajɛ vol min bɛ yen n'o bɛ bɔ Bamako ka taa Tɔnbukutu n'u k'a ma ko ML 109 ale kɔni bɛ bɔ alamisa o alamisa nɛgɛ kanɲɛ 9 tɛmɛnen fu falaki ale bɛ bɔ Bamako yan k'i kun da Tɔnbukutu kan ani ni u bɛ bɔ Tɔnbukutu o ye ayiwa u ka vol min n'u k'a ma ML 109 ayiwa nɛgɛ kanɲɛ 11 a bɛ bɔ o tɛmɛnen ni sanga 15 ye a bɛ bɔ Tɔnbukutu k'i kun da ayiwa Bamako kan o ye alamisa o alamisa ye o de ye yɛlɛmani dɔɔni ye min donna a ko la i n'a fɔ Sky Mali ɲɛmɔgɔw ye jamanadenw kunnafoni cogo min na jamanaw an ye ni kunnafoni fana sɔrɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Libanaw fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko Soir de Bamako ale y'a jira k'a fɔ ko bana kura dɔ bɛ yen sisan u k'a ma ko dengue libanaw bana in ni sumaya bɔlen bɛ nka ni sumaya tɛ kelen ye nka ko bana in bɛ ka san sɔrɔ Mali kɔnɔ sisan dɛ bi araba sɔgɔmada in na a bɛ n'a fɔ minisiri yɛrɛ bɛ fɛ ka ɲɔgɔn ye balalen boloda min bɛ kɛnɛyako kunna walasa ka kuma dengue ko in kan Soir de Bamako ka ɲɛfɔli la ko dengue kɔni a bɛ ka tiɲɛni kɛ kosɛbɛ Mali kɔnɔ bi sabu a bɛ ka san sɔrɔ a banabaatɔ bɛ ka caya kosɛbɛ n'i y'a lajɛ hali n'a sɔrɔla jamana ɲɛmɔgɔw ka fɛɛrɛ caman tigɛlen bɛ nka ko dengue n'o ye nin bana in cɛjugu in ye jamanaw a bɛ ka tiɲɛni kɛ n'i y'a lajɛ ko bi araba novembre kalo tile 29 minisiriso min bɛ kɛnɛyako ni ɲɛtaa kunna ko u bɛna ɲɔgɔn ye boloda dengue ko in kan a bɛ ka sanayɛlɛ min kɛ sisan ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la dengue ye bana ye jamanaw soso kinda de b'a bila mɔgɔ la soso kinda min don soso min don fana ko a damana soso de don soso finman in ni dɔw b'a fɔ a ma ko soso finman in ko ale de b'a bila mɔgɔ la limanaw ale soso in a jarala k'a fɔ bi ko a cayalen bɛ bi kosɛbɛ wa jinɔgɔw a bɛ ye o de nɔfɛ ani maa minnu bɛ yen n'u ka yɔrɔw jɛlen tɛ soso kofɔlen bɛ ye o yɔrɔ kofɔlen ninnu de la ko bana in ale de bɛ bana in bila mɔgɔw la ko bana in bɛ ka caya bi kosɛbɛ a fɔlɔ yera maaw la Bamako yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigida 5nan o yɔrɔ kofɔlen na u ye jamana ɲɛmɔgɔw ye fɛɛrɛ caman sigi o yɔrɔ in na walasa min ye maaw ye u bɛ se ka furakɛ cogo min na nka jamanaw ko waati de sera maaw an ɲɛ b'a la kunnafoni minnu kɔni bɛ ka di ko banabaatɔ bɛ ka caya n'o ye dengue banabaatɔw ye yɔrɔ caman na ko n'o dun bɛ ka kɛ limanaw fo fɛɛrɛ de ka sɔrɔ a ko la joona joona o de la jamana ɲɛmɔgɔw a jarala k'a fɔ bi ko minisiriso min bɛ kɛnɛyako kunna ale de bɛna fɛɛrɛ tigɛ ka ɲɔgɔn ye boloda k'a sɔrɔ dun limanaw tun ye fɛɛrɛw boloda ka kɔn bi ɲɛ o kumana minisiriso ye baara jumɛn de kɛ min ma se ka san sɔrɔ fo ka na se nin hakɛ ma k'a fɔ ko dengue bana a bɛ ka san sɔrɔ Mali kɔnɔna la yan o de ye ɲininkali fana ye Soir de Bamako y'a ka ni kunnafoni kuncɛ ni min ye jamanaw an b'a fɔ ko Soir de Bamako an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen an b'a kuncɛ ni min ye teliya la o ye l'indicateur du renouveau limanaw ale kumana l'indicateur ka bi kuma la ko lakanabaliya o kuma bɛ yan a jarala k'a fɔ ko nin kari dɔ n'a fajama ye ko bamaciw ye o jaso ka taa n'a ye ko a kɛra Bankas ale fanfɛlaw de la kari dɔ a tun bɛ ka bɔ Bankas a kɛra kunungo tarata yɛrɛ novembre kalo tile 28 san 2023 cɛ marifatigi dɔw olu de nana kari lajɔ limanaw kari n'a fajama ka tunu ni a bɛɛ lajɛlen ka taa n'u ye yɔrɔ la hali sini u taa yɔrɔ ma se ka dɔn n'i y'a lajɛ ko walejugu yɛrɛ kɛra Paru ani Sogobiya o de ni ɲɔgɔn cɛ route nationale 15 ale sanfɛ walejugu tigilama ninnu limanaw u kɔni taara ni kari ye a yɔrɔ ma se ka dɔn k'a dɔn k'a fɔ ko novembre kalo tile 7 tɛmɛnen ko kari 3 tununa nin yɔrɔ kelen fana na a bɛɛ lajɛlen kɛra a yɔrɔ kelen de la yen ko nin wale in kɔni bɛ ka sigidalamaw kamana gan kosɛbɛ n'o ye Bankasikaw ani Bayangarakaw ye jamanaw an b'a kuncɛ ni min ye o ye farikolo ɲɛnajɛ min ye Fédération Malienne de Judo
a jala k'a fɔ ko o ɲɛmɔgɔ caman bɛ yen e k'olu dɔw ma ɲangi walima dɔw yɛrɛ sen bɔra judo farikolo ɲɛnajɛ la k'a sababu kɛ k'u yera tanamako dɔw la fédération malienne de judo ko a ye maa caman ɲangi dɔw ye jɔyɔrɔtigiw ye dɔw yɛrɛ ye degeli karamɔgɔ ye n'o ye entraîneur ye dɔw fana ye farikolo ɲɛnajɛ tigilamaw ye n'o ye athlètes ye ko ka sababu kɛ jamana ko Jeux olympiques min kan ka kɛ farikolo ɲɛnajɛba min bolodalen bɛ san 2025 la parikaw fɛ yen ko a yera k'a fɔ dɔw de taara dɛmɛ ɲini Faransi lasigidenso n'o ye ambassade de France ye Mali kɔnɔ yan ko k'a sɔrɔ don mun sara u tɔw la limanaw a dun kun jarala k'a fɔ ko ɲangini yɛrɛ kun tanbaa dɔw kama o de nana ko tɔ yɛrɛ walaka k'a da kɛnɛ kan l'indicateur ka ɲɛfɔli la ko maa minnu yera nin baara in na ko u ɲangina u dɔw yɛrɛ tɛgɛ bɔra baara la a jala k'a fɔ ko équipe nationale ayiwa a degeli karamɔgɔ n'o ye cɛfin Sisoko Yusufu Jalo o fana ye athlète ye cɛfin Sisoko ale de ye degeli karamɔgɔ kɔrɔ don ale ɲangina Yusufu Jalo athlète don o fana ɲangina min bɛ tali kɛ u ka danga filanan deuxième vice-président fédération malienne de judo maître Boubou Sidibé ko ale fana tɛgɛ bɔra baara la fɔlɔ n'o ye suspension ye kalo 6 ɲɔgɔnna o dira ale ma o ta bannen Fasiri indicateur y'a jira k'a fɔ ko kura ko maa minnu tugura olu la u bɛ se kalo 3 ɲɔgɔnna fédération ye olu ɲangi ko u yera tanamako belebeleba de la o ye Sidi Isako Madi Sidibé Ousmane Diallo Duga Tera Mohamed Tera Cheikh Kulubali ani Kakunta Sumano nin ko in kɔni ko a ma ban fɔlɔ dɛ affaire à suivre limanaw an b'a kuncɛ ni min ye o ye farikolo ɲɛnajɛ Mali ale ni Faransi tun bɛ ɲɔgɔn na kunungo ko diɲɛ walanba n'o ye coupe du monde U17 ye Mali kɔni sen bɔra tulon na ka sababu kɛ ani Faransi limanaw Faransi ye an dasi kunu 2-1 nka limanaw ko ndolantan in Mali tun bɛ se ka se sɔrɔ nka farafinya yɛrɛ a bɛ n'a fɔ o de ye san sɔrɔ nin ko in na sabu an tun bɛ danga min na jamanaw k'a ye k'a fɔ an ka samatan sɛgɛnciniw olu ye ntolantan fo ka se yɔrɔ la yɔrɔ min ni bɛɛ tɛ se ka se n'o ye demi-finale ye k'a ye k'a fɔ k'u bɛna tɛmɛ yen a baara tun ka gɛlɛn kosɛbɛ nka ko samatan sɛgɛnciniw sera ka u jɔ dɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la jamanaw ka se ka jamana kunna wolo nka ko n'i y'a lajɛ Faransi an yɛrɛ kun kɛmɛ ka se sɔrɔ u kan kosɛbɛ nka ko jalatigɛliba n'o ye arbitre ye ale sera ka ko caman kɛ tanama ko caman kɛ ka ɲɛsin an ka samatasigɛw ma o kɛra sababu ye ka denmisɛnninw yɛrɛ siran ka denmisɛnninw bila ndolantan sugu dɔ la fo ka Faransi ja gɛlɛya an na n'o tɛ ko ka daminɛ ndolantan na fo ka taa fɔ a kun cɛra min ye an ka samatasigɛncininw minnu ma si ma tɛmɛ san 17 kan jamanaw ko u ye ndolan min ta ka kɔn bi ɲɛ ko Faransi ta la a kuma se yɛrɛ u ka o ndolantan ko nka garijɛgɛ fana ye ko in ye dɛ jamanaw i b'a sɔrɔ an garijɛgɛ dan kun ye yan de o kumana an na dugawu kɛ ko jɔyɔrɔ sabanan o kan ka boloda Mali ani min bɛ tali kɛ Argentine o ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka jɔyɔrɔ sabanan k'o nɔgɔya an ye jamanaw an b'a bila yan indicateur du renouveau an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ ni Ala sɔnna sini gafe kuraw mana bɔ an n'o lakale aw ye an b'aw fo dantɛ foli min na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashion ka dɛmɛ ye an sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99 Infashion k'aw ye togo ɲɛ Infashion ni aw mago bɛ qualité la